la ya ite se ko men ite se ko men Yaquba de tulo bala Yusuf ka kule ka fiyen ya ta kana bla afat lo koro ne tulo te foshi la koy o ka ba ko yare ne tulo bala de ne tulo bala do bi ka fo ko fa Yahuda mfa fiyen ya ta kata naye kata do Yaquba tulo la alayhi salam مبا يوسف أو بمن ساسيسا ماذا تريدين يا دينا؟ دينا يبمنيني ذهب أبي وأمي مفاني باترامي ترى البلدة لمرافقة أخيك وترى فراي أوا بناك يوسف دكا كوي دينا عليه الله ماذا حدث؟ مرغرا لماذا تمزق حذاؤك الجميل؟ من كنت يكاني سمراني ما يفرلا ثيابك النظيفة؟ يكفي نسانما نورا kabako يا صاحب الشعر imi kusi kanyi yukun sigi nyaga sarade hali sabi ne kibla kan kuntigi wa rahil ka yatima itan laje nabi ne ka mina sujudi ke itanye da laje anye da laje ke amina sujudi ke ko ni jode be sujudi ke joye sisa alaje an wala jode be sujudi ke joye boy ne dina mfa Yusuf dogora na de ay Yusuf na balma de bota kata ko kono koyi fa isona tugodi ko ke ne ay aka tashin chama an balma ube kono juwa ka Yusuf kande mun ko so isona kata kana jora sande muso dina aw Yusuf de anyi ni fe ko ngato aka ta balma fe ngo Yusuf kanu bi yoro be sran Yusuf ka ade balmauma awa sika sitala balmaw de yanyi ni ka ko geleya mo ko sa awa ni fana yato akata ubudum ko so nga yira ka fun dalin bula jawri ko so ne ga sira barka boyana jawri ko so ne be ka sugo yeso go munu bi kan la sira ne Yusuf yeso go la be yoro dola mi dibi ma yoro ya bi ka kashi ne sogoro la de Yusuf be dibi ma yoro la bi ka kashi ne sogoro la أنا أثق بأولادي ne dale men deuna سوف يحرصون على ubuna Yusuf ko la siko ubasi kana kishile ne dale men deuna من جهتي أشك ne ko ne asiga benela de من تراه معطرا بالتراب jonde fikira jonde ngokora bogola bi wala an wala ma an jonde ngokora bogola lolo ani kalo ito wele sawa إليك عني mbla lawi atonga faga ka fara kala se abama ay ama be o ka yahuda ama be o ka ambe na dore ka nyo foto ne ko so ka se ka idai tu ha bandala ay karoke nteso ka Yusuf faga de atoy sa ka faga sa atoy aka ko ba shekele ay foni ne fa folo de no te mbitaw malo ate faga إما أن تصفح عن يوسف أو تموت ibe Yusuf to wala ma ikasa so na je ay kele dabla yahuda fe kele dabla lawi ma so Yusuf fiki jo لقد حلت بيني وبين luk me feka min ke yem bali ola de ستندم على ذلك ibna nimsa ola don dola الله تعالى لي mbado Allah ta'ala tina ya fa'uma منك الغفران ya fanyine be ya fanyine fe ya fa lawi ma على أنني ya fane ma wallahi ne ma do ka fa ku be sebela ya fane ma de Yusuf ne lawi ya fama Yusuf ya fane ma wallahi ne ma do ka fa ku be sebela ugulo يتوجب على ne ba do الأنبياء annabi nyima ndin أن يذهبوا wajibi do uku labe kanyashi geleya cha mama مصائب الدهر ani wati masiba uku labe ukama لكنني ngane يخيل إلي ne ma don fiyo أنا طليعة ka fo ne ka masiba ستنزل علي o bina jigi ne ka bo ne palma de yoro no te ne ku sigire mene masiba e
kiraw taala yo ye لماذا تضحك يا أخي؟ mun de ko so ibika yele yusuf ne balmake قبل ساعة فقط wa ka ko ler kelen damanye وراح كل واحد awe منهم mbom mfabulo abela gele bika bulu dada nkuntela kan ngulo mosi mosi abika sumusumu يهوذا أركبني ضغط yahuda yere ne ta kan la yele dabaka ka hine yirana فقلت في سره ne afon kono sa له إخوة ni mami ni balma soro ina fon nunu في حياتي imanga sira fusinya ikanye na maya kono ولن يرجع لأي خير ikuni imanga se fusima farati kola nga jaja nyere la هم أخوتي ne awa jugu yere jawo ne balma de من عقد قلبي mami ni dusukun siri fewere la wala yi sema fewere minti Allah taala ibone biye de ni mama ni sema fewere la minti Allah taala ibone biye قل لي afonye ماذا ستفعل مع هذا؟ ibina muke dem seni no fede ibina muke أرى أن نعود أدراجنا إلى البيت. anga sai ka taso حتما أنت تحلم. bisu wala o benaka to e bene beke لك بإعادته ante son ikala sai ka taso إلى قتل han na wajibi da ka aufla be fa nyon fe awo amboke amba aufla be fa nyon fe nan do re ante son ina ka ta fona ya aufla be fa ماذا؟ ne o muke san balmake يقتلوننا o bena ambela yele fa nyon fe ko balmake yusuf يتوجب علي أن أحول دون قتل. wajibu do nga fen do ke mu ko sa ukana ifara afunga ko do ke mimbi awa ubali faali la to ngoke حسنا يا aho anyana balmaw إلى القوافل السيارة. otana sera munu beteme anga di wulu do ma ukata naye إننا لا نستطيع أن نقصدهم ونقدم. an ngati sega nyesuma kata fungina kata duma no yala obesiga nate نجلس في مكان ota anga tigi yoro korota le dola قافلة فوق ولا سيرة وباي. أو ما شابه. akara yiri safi wala ma yoro dola anga bla yoro dola uta botala bata أرى أن نلقيه في إحدى na kila anga bla kolondo yoro la أراد أهل wala mukoto sereu no na kubira jimi uba soro yo utanaye anga kete awo kolon أعرف بئرا قريبا من kolondo ben yoro kerefe ya من البئر قوافل التجار. aywa sereu bete ma yoro kerefe la fe فعندها سرعان ما تعثر عليه قافلة. nan tara do sereu ba soro itiri ala ها؟ awo هذا ممتاز. okay anga kete uta anga tana kolon yoro la انطلقوا بقطيع الأغنام. ay tani bawo ye folo ay tani bawo ye yahuda laya dina binyamin sayyidina yaqub mfa متى سيرجع يوسف؟ yusuf bina kuma jime لا تقلقي يا ابنتي. kana joronde muso ثمة متسع من الوقت حتى wati be halisa o bina أن ينهم يهوذا بمصر soni kako لاوي تفضل. kako tle dama donye yahuda kumina yusuf bugo lawi de yabale بقول أو فعل. لا أبي ay munge رفض أن يروي رؤياه. sabula amason ka ka sogore korofo uye dron o de ko so o kumina bugo حديث أحد. ne du ya fa wa kana fo mo shi wo lawi abe fere ke yusuf ko ni kana faga ni min be ko ka ke me fagali ko o ka bo amade ko wata bla kolon do yoro la nu tara bla kolon yoro la جرى. mun de kara ألم نصل بعد؟ ama se folowa هذا بئر قريبة من mo ko do ka turu ni yoro la ya هكذا. ah هل تريد أن يخرج يوسف e fe yusuf ka bo aka boli awa sere fe awo sere mo ka o ka tara fama e fe ori ka ke wa e be ka sogore ya o se akere وصلنا. an sera kuyi an ka taa n'a ye kolon jan yɔrɔ la تلك الشجرة. kolon filɛ ni yiri jukɔrɔ ye fɛ u bɛ ka taa n'a ye yɔrɔ jan lawi tɛ fɛ u ka taa n'a ye yɔrɔ jan nka u ko de fo ka taa n'a ye yɔrɔ jan de dɛ yahuza ani tɔw ye bɛnbɛnbɛn de kɛ lawi ani yusufu kama ماء ذلك الجب مالح. أنا nga أعرف kolon min filɛ nin ye a ji kɔgɔma don a mago t'o la ولأجل ذلك لا تحط القوافل o tɛna o de kosɔn serew tɛna yan koyi hei datugu الأمر. أو. لأجل ذلك جلبته. mun kusa nana n'a ye yan هذا معناه أن يوسف ni سوف kɔrɔ yusufu a bɛ sa koyi mun ni kɔrɔ ye k'a bɛ sa an ka taa dɛ an ka sira t'a la i y'a ye kɔlɔn in ja a ji kɔgɔma dɔ sɛrɛw b'a dɔn u tɛ n'a ye n'o taara ni yusufu ye o kɔrɔ ye a bɛ sɔn ka sa ye yahudaw k'a ka sira t'a la k'a y'a kɛ o yɛrɛ kɔsɔn k'a k'a ma kun k'a kana nin fɔ dɛ k'a kana fɔ ko ji kɔgɔma don sabula ale y'a dabɔ yusufu ka saya de kɔsɔn yahuda balimajugu البئر عميقة. kɔlɔn in ka jan dɛ hali n'a ka jan hali n'a ka jan جاد عشير. jaa ashir الحبال هي الحبال التي نستعملها. a ye na ni juru ye ayiwa an b'an ka ayiwa binw siri ayiwa ni juru min ye dɛ a n'an ka baganw o tuma a ye na ni juru ye يصبح طولها كافيا. mɔgɔ to an ka siri siri ɲɔgɔn na mɔgɔ sɔrɔ a ka se ka janya an ka yusufu lajigin a kɔnɔ
ko ka taa juru ta kana u bɛna juru siri ɲɔgɔn na o kun ko k'a siri yen de ko k'a sigi kɔlɔn da la nka k'a jigin kɔlɔn kɔnɔ o Yahuda ka hakilina ye to ka na ni juru ye Yahuda kɔlɔn in ji ko a kɔgɔma don ayiwa mɔgɔw tɛ min a la dɛ an y'a f'i ye koyi a kɔgɔma don i ma kun Yusuf a bɛ sa koyi minɔgɔ b'a fa koyi n'a y'o kɛ ne b'o dɔn sa ne b'o dɔn to yen ne bana yan gansan koyi n y'a dab'a kama dɛ a ka ɲi ko labɛnna ka ban a balola wa wala a sara wa a banna na yan kana gɛrɛ a la Yahuda a to yen ne yɛrɛ b'a kɛ n balimakɛ yafa ne ma dɛ cogoya wɛrɛ tɛ n bolo Yahuda ko k'a to a bolo n'a tɛ ɲɛ sirili kɔ ale yɛrɛ k'a siri n'o tɛ n'u y'a siri u b'a ni juguya siri aw bɛ ka ɲaga tan mun na ne ma fɛn k'aw la koyi nka i ka kɛ kuntigi y'anw kan an tɛ se k'o kun dɛ Yusuf i ka jɔyɔrɔ an bɛ hasidiya o kan Ala tala ye jɔyɔrɔ min d'i ma an bɛ hasidiya o kan dɛ kɔlɔn bɛ se ka kɔlɔn ye dibi b'a la a to yen Ala tala faralen b'i kan Ala tala b'i kɔlɔsi Yahuda n bɛ siran kɔlɔn dibi ɲɛ n lamɛn sa n balimakɛ aw tɛ fɛ n ka yɔrɔ janya aw la de wa n bɛ lahidu t'aw ye n'aw ye n bila n bɛ taa ka bɔ aw ka dugu la n bɛ taa yɔrɔ jan na n tɛ segin abada n tɛ segin ka taa n fa fɛ yen tuguni an tɛ da i la n bɛ siran dibi ɲɛ n bɛ siran a y'aw jɔ e bɛ ka mun ɲini sa an bɛ taa mun fɔ an fa ye n'an taara n'a y'a ye Yusuf la an bɛ taa mun fɔ an fa ye an b'a fɔ suruku y'a dun a yɛrɛ ko bɛ ka siran suruku yɛrɛ ka n'a dun yɛrɛ an b'a fɔ ko suruku y'a dun a b'a dɔn k'a fɔ kalanni yɔrɔ a falen bɛ suruku la nka an mago bɛ taamasiyɛn awɔ misaliya la Yusuf ka duloki n'a y'o nɔrɔ ko joli la o ye taamasiyɛn ɲuman ye awɔ n balimaw n b'aw deli ayi a ye n bila sa ayi a ye to yen sa a ye to yen ayi a ka dɔɔni Lawi a ka dɔɔni a bɛna min fɔ n kɔ mɛn kana ka waati tiɲɛ ayi Lawi aw jɔra k'aw b'a fili kɔlɔn kɔnɔ aw tora n'a ye kuma min fɔ n ye o tɛ fosi tiɲɛ o ye a y'a to n k'a lamɛn a bɛna min fɔ a y'a to n k'a lamɛn e fɛ ka jumɛn fɔ n balimakɛ a fɔ n ɲɛna n bɛ fɛ ka kuma i fɛ ne kelen ni kelen de a ye min fɔ aw m'a mɛn yan a ka taa k'a bɛ fɛ ka kuma Lawi fɛ a kelen n'a kelen ye n balimakɛ n b'i fɛ n b'a dɔn k'a fɔ i dusukun ka ɲi n dalen b'i la n balimaw fana b'u bɛɛ lajɛlen fɛ hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ ka kojuguba kɛ ne la ne b'u bɛɛ fɛ n tɛ fɛ kojugu si k'u sɔrɔ ayiwa kana to n fa Yakuba balimaw ye min kɛ n na kana to ka bɔ o kalama dɛ sabula n'a bɔra o kalama a b'aw danga a b'aw ban de pewu n'a ka danga ye a ka danga b'aw ban kana to a k'a dɔn a kana nin fɔ maa si ye dɛ n kɔsɔn u kana taa fɔ Ala kana ɲuman ye dɛ kana fɔ k'u ye nin kɛ n na fɛn bɛ ka kɛ bi a dogolen tɛ Alahu Taala la fiyewu Ala b'a kalama nka aw kɔni Alahu Taala ka kisi kɔni ayiwa a ye tuubi ka taa Ala ma mun kɔsɔn Alahu Taala ka kisi ka bɔ ɲangata ba ma a ye tuubi ka taa Ala ma jɔn dɛsɛlen aw bɛ nin k'o la maa lafulen ne n fa b'a fɔ Ala ye ne suganti k'an kɛ ciden de ye nabi ɲuman aw b'o dɔn aw bɛ tila ka ne tɔɲɔ nin cogoya la ne bɛ siran aw ka koyi n bɛ siran aw ka Bani Israɛlakaw ni kana kɛ aw ka laada ye k'a fara nabi ɲuman nataw kan aw kana ni ɲɔgɔnna kɛ nabi ɲuman bɛɛ la an dusukun jalen sa Ala ka danga ban kan an dusukun jalen don Ala ka danga ban kan an bɛ ka kojugu min kɛ nin ye hali waraw tɛ nin kɛ u ɲɔgɔnnaw na Ala ayiwa Kabila ya balimakɛ Habila fagali min kɛ an y'o kurakuraya Ala ka danga bi anw kan ayi mun kɛra mun de kɔsɔn a b'aw sumaya an ka taa ko in ban an k'a ban siɲɛ kelen an ka taa ko in ban
ayo lawi ay mbaw deli mbaw deli أنا لا ناصر لي de batini la fo Allah ta'ala Allah ndeme Allah ta'ala ndeme de batini ni alate lawi shamun mfa ay ndeme ne besira lawi ndeme ayta juro takana anga to siri ko ka ta juru takana abi yahuda de bolo lawi abi yahuda bolo ayafli yahuda yafli ka jigi yahuda balama jugu ayafli sinji jugu ayafli mo jugu ayafli akoto mo ka ta juru takana o franche ko to ayafli ka jigi mfa abina kolonji kono Yusuf sirlen bina kolonji kono nuno bolbato fe ku beta juru to takana yahuda jugu man koro yahuda balma jugu yahuda sinji jugu ayafli ka jigi nuno ku beta juru takana de Yusuf bina lawi Yusuf bina abina Yusuf Mufa abe kolonji kono Yusuf Yahuda ayafili nitu sama ngana ble ما بكم؟ mani bawla أليس هذا ما أردت؟ amani de lanyini wa أنت وحدك ekelende ni lanyini نحن لم نقبل بذلك أما صنما. قتله منذ ibu البداية ka fa kam da damne boyne سوف تدفع الثمن إبا صعودي. فعلتك وجه قابيل inyira kejugu iyo da kedaka kabila ya ababa ke habila faga nga ko dem sende faga alaka danga bika ni danga mindo abeti ambela jele ka abeti jera ka ge مثلي تماما re kujugu kala ina fo ne أنبس رداء الأخ e baka kibe ma do findo kana wote ko ambe kele ni kujugu mindo ambela jele ndo Yusuf uyafili sisani Allah ta'ala tae Allah ta'ala e kulu de fale kolon jukoro ka korota ka kulu fonti Allah kulu fontira kolo chaman cela ka Yusuf lawli wulu yutake atoy masa ta'ala tae sikatala Yusuf ye لا ريب أنك sikashi ta'ala Yusuf de koy لا ريب أنك sikashi ta'ala show Yusuf de لا ريب أنك يوسف sikashi ta'ala Yusuf de أجل awo أنا يوسف ne Yusuf ye ne jina silame dode ye Yusuf kibariya bora kalama kamni wati jan كنت أعلم أنني سوف ne kumba do ka fo ne bina ekum nyoya yankwe ومن تكون أنت John ye ne chede ye سعيد wati jan mode ne ye من غابر الأيام kamni don ba temenuna وأين لك أن تعرفني بالاسم bene do chode ne nin to ولي بعض أنبياء Allah ta'ala kana yuma do de ye la kale likene e ka kista mi bina kila uya la kale nye أحببتك وتعلمت ne fana yi kanu ndusukun lona ila لطالما تمنيت أن eh ألتقيك ne anata kuma chamangi ye kwe ذلك النبي o nabi nyuma ne afongi na ukata mashen fongi na eka يوما akuma dondola ibna bange ni kolon ina جئت وجلست هنا ola ina منتظرا ni sigia kan ne makono wa جلست في انتظار awo ni sigira ki makono ya samba kilini sanke me flambe ki makono ya samba kilini sanke me flambe kan ne makono ya awo أنتظر قدوم المخلص ne kumbe ka kishiba de nali makono بشرني بقدوم na yuma me ne aywa na yuma ye nguna funa kibariya ye حتى يجيء يوسف ukoma ko ngan sigia fo Yusuf yere ko abuna na yere ni kolon ina wore foranyana يوم موعود wa bide do ko do min forane bido ko أنا أيضا Yusuf مسرور بلقائك. ne fana ne kuma nyoya ni so jara no ye أدركت جميع الأنبياء ne da yuma belage de ka wati soro minu temana كلهم بشر o belage de ni so jara ne ka kibariya ye هود نبي hudu Allah ta'ala kan nabi nyuma akumba fo ko Yusuf أنت عادل ma Allah diriyale ne o to tlomage ba ka tlomage ka la me صالح النبي salihu ala kan nabi nyuma o fana kumba fo ko Yusuf كنا باسم be wele ni ne to de ko ma nyuma حقوق العباد dika Allah ta'ala ka jo ka hake sabati Yusuf النبي يونس كان Yunus ala kan nabi nyuma fana kumba fo جميع
na ɲumanw bɛɛ lajɛlen e de bɛna o tiɲɛ ta minnu kɔnɔ i ɲɛ لديك تتحقق أمانيهم. ayiwa mɔgɔw ka nata bɛna sabati e de ka bolo kan Yusuf a kun bɛ sogo de jinɛ dɔ de fɛ a kun bɛ sogo de jinɛ dɔ de do jinɛ silamɛ dɔ de do kulu fɔntira kɔlɔn cɛmancɛ la ka Yusuf labɔ ni Alahu Taala ka cɛkɔrɔba أيها الرجل المنتظر cɛ min kun bɛ ka makɔnɔ i bɛ min o kɔni y'a fili ji la a kɛr'u ɲɛna k'a tununa k'a banna nka masa Taala ka ko bɛ yen dɛ masa Taala ye kulu de fɔnti kulu k'o fɔnti كنت أحلم ne kun bɛ sogo de la wa حتى متى ستبقون في hali sa kuma jumɛn de sa a bɛna to yan sa an ka taa bɛɛ fari fagara u y'a fili ji la k'a wele ka dɛsɛ Yahuza ale de b'u ɲɛma ale ye tiɲɛlikɛlaw ɲɛma ye Yusuf Lawi لاوي أنا الآن e de wa ما زلت حيا ne ɲɛnɛma don ما زال حيا. a ɲɛnɛma don koyi n balimaw Yusuf ɲɛnɛma don a diyara ye Yusuf ɲɛnɛma don Yusuf ne ɲɛnɛma don ضميتم عليه الآن a bara hakili sigira a ka taa an ka taa aw hakili sigira a ka ban معه هيا بنا نذهب an ka taa اشتد بنا القلق خشية an kun jɔrɔla koyi i ka na tunu ji la رد علينا. mun ne kun man jaabi أنا نفسي لا أعرف كيف ne yɛrɛ t'a dɔn ne kisira cogo min na koyi ne yɛrɛ t'a dɔn كيف نجوت ne t'a dɔn kisira cogo min na a ye n labɔ yan a ye n labɔ dibi bɛ yan لا أستطيع. n tɛ se koyi فأخوتك الأشقياء وتصبر. ne balima kunnango dusuku jalen ninnu tɛ sɔn u ma عليك أن تصبر sabari وتفوض أمرك i ka koɲɛ i k'a sɛmɛ ka taa Alahu Taala ma تأخر الوقت. an mɛnna koyi بنا أن نعود. an kan ka segin سأرجع إليك من فورك nka أجلب لك الماء ne bɛ segin ka na dumuni ni ji di ma kana siran لا تنزعج من الماء المالح ji kɔgɔma kana siran o ɲɛ dɛ an bɛna ji di ma إذن أنتم أردتم eh قتله من aw b'a dɔn k'a fɔ ji kɔgɔma aw bɛ k'a faga de kɛ aw bɛ k'a faga de aw b'a dɔn k'a fɔ kɔlɔn ji kɔgɔma don jaja awɔ ne kun bɛna fɔ Yahuda de ye n bali ko n kana fɔ Yahuda de ye n bali هيا فلنذهب an ka taa تأخرنا كثيرا an mɛnna yɛrɛ de an ka taa o y'a dab'a kama de ko ji kɔgɔma don nka Alahu Taala bɛ ji timiya ji timiyara ما أعظم nin ji in ka timi dɛ ji bɛ timiya ni Alahu Taala ka yamaruya ye kun fayakun o ye Alahu Taala ka yamaruya ye balima jugu a y'a ta kɛ a tɔ ye masa Taala ka dɛmɛ ye a tɔ ye masa Taala ye لقد ذهب بنو إسرائيل. barisalakaw taara dɛ يجب أن أعود wajibu don ne ka sigi koyi Lawi bɛ sira la إليك غدا. sini bɛ na عليك أن تصبر. sabari su in na sini bɛ na Lawi Rawbil Shamuun u taara عودوا إلى هنا a ye segin ka na yan n tora n kelen na balamajugu u taara Bani Israilakaw nin balamajugu ninnu bɔnnaw de kɛra Bani Israilakaw olu de ye Yahudiyaw ye Bani Israil Israɛliyɛnw bɔra nin balamajugu ninnu de la nin balamajugu ninnu dɛ Israɛliyɛnw olu de kɛra Yahudiyaw ye Bani Israilakaw Yahuza o tɔgɔ de dara u la ko ayiwa Yahud ale tɔgɔ de yɛlɛmana ka kɛ Yahudi ye sisan o bɛ ka segin u y'u ka baara cɛjugu kɛ o bɛ ka segin Lawi ale taara sigi Lawi taara sigi k'a ka bere fili لما أنت جالس؟ mun de kɔsɔn i sigilen don لأنني لا أجرؤ على sabula الحديث عن ɲɛ la n tɛ se ka n fa ɲɛda lajɛ tilefɛla fɛ تغيب الشمس. an to fo tile kan n tɛ se ka n fa ɲɛda lajɛ fiyewu فعسى أن يستر الليل la'alla شيئاً sufɛla فعلناه an ye ko min cɛjuguya ko cɛjugu min kɛ o bɛna o datugu dɔɔnin وجه أبينا الموجوع an kana taa an fa ye an fa min jigi waro la a den la den min ka d'a ye
an fa fana kana na an ɲɛda kalontigɛlaw ye min bɛ ka fujuni yira k'a sɔrɔ fujuni t'a la ya kuma ye tiɲɛ ye an fa ɲɛsin ɲɔgɔnya ka gɛlɛn dɛ u k'a to su ka ko fɔlɔ u k'a to tile ka bin sabula u tɛna se ka taa u ɲɛ jɔ u fa la u y'u ka baara cɛjugu kɛ yahuza dangatɔ balamajugu sinjijugu manganiyajugu hasidu لا يسعنا أن نحمل هذا القميص إلى أبينا. أنت كاتني فيني an fa ma ka to ni cogoya la dɛ a bɛna fɔ yala ko joli nɔ bɛ min joli nɔ bɛ min yusufu joli bɛ min an tɛ ka taa ni fini ye tan de f'an ka joli k'a la yahuda bɛ muru bɔ ka saga dɔ kantigɛ a ye saga dɔ kantigɛ k'aw joli k'a la yahuda sisan ayiwa u na waati sera u ti ka na laya u na waati sera u ti ka na maa tɔw ka baganw bi ka na nga yakuba denw mana dɛ sabula ko k'u tɛ se ka don tile fɛ kana jɔrɔ sa u bɛna ni ala ka diɲɛ ye tuma bɛɛ u bɛna sɔnni tile ka bin dɛ nga u mɛna bi dɛ i b'a sɔrɔ u bɛ tulonkɛ de la ka fara yusufu kan u bɛ tulonkɛ de la n'o tɛ u bɛna ayiwa su kora sisan kɔni ayiwa su kora balamajugu o bɛ ka na sinjijugu o bɛ ka na ayiwa nin y'u ka baganw kun bɔlen ye u y'u ka nali bila sufɛla la mɔgɔw ye tasumaw mɛnɛ bɛɛ kamana gannen k'u makɔnɔ balmajugu ayiwa yahuza balmajugu sinjijugu u ye kasi da minɛ nafigiya kasi mɔgɔjuguya kasi namimaya kasi u bɛ kasi nafigiya kasi u bɛ nafigiya kasi la kabako nafigiya kasi kalon namimaya yahuda yusufu bemi yusufu yahuda lajɛ Allahu Ta'ala bɛ kasi nafigiya kasi ya ka bɔgɔ ta k'a sira yɛrɛ la kasi dabila yahuda shamoyun Rabil bɛ a kuma fɛ mun de kɛra ayo makun dɔɔni yakuba kirina balmajugu jigitigɛ yakuba kiri sayidina yakuba alayhi salam akirina nfa bɔnɛ bɛ aw ye ni kojugu ye fa sɔrɔ maa ta tiɲɛlenw nfa nfa an na ni ji ye u bɛna ji seri a kan mun de kɛra a kirina de koyi Yusuf a ɲɛnatigɛra nfa awa a ɲɛnatigɛra ni maa min kirina n'aw ye ji seri a kan a ɲɛna bɛ tigɛ ala ka nabi ɲuman ala ka nabi ɲuman kunu ala ka nabi ɲuman kunu ala ka nabi ɲuman kunu
balma jugu yahuda filɛ u bɛ kasi la n'a figiya kasi ala a yahuda lajɛ ale ka kasi ka jugu bɛɛ ye yahuda balma jugu yusufu bɛ min mun de kɛra ayi kuma sa mun de kɛra yusufu mun de ko sa a tɛ fɛn fɔ min kali ni Allahu Taala ye an bɛna kuma min fɔ hala kun ka sa sɔnni an ka jɔ nin yɔrɔ in na a ye dɔ fɔ an ka kuma in a bɛ maa dusukun pɛrɛn koyi yahuda la a bɛ se ka kuma cogo di أنا مستعد لتلقف أي خبر تنقلونه إلي. أبنا كم جمرة فني نبكو لما. أي مصيبة. مصيبة جمرة بيسا. نزلت على رأسي. نوجينا ندين يوسف كا. ننبال ما وجره. كوي كرا تقوم نانتادو كوي دان نانتادو. سبلا أنكو تيك بمنا نيجي كوي كرا. أنكو بتلونغ دلا سا يوسف تانغا مناو كرفة. Ngak mam na nyando ka fo an yoruba jera Yusuf la wala an sigira sabula Yusufu aku desiga tluwen ke an fe anya ka fama to an amina kere fe ngak mam na nan sigira kana anya soro an no de be ayre teble anya ay aka mina soro ani aka fini ama Yusufu soro inde ama Yusufu soro anya ga logi do soro ni joli ya logi joli ma Yusuf ne kanu baga ay yahuda lama yahuda ko ale kanu baga Yusuf من أعضاء ولد يوسف abuna jme fana Yusuf ko la sa ne be kashaka ni joli hala kunga sanga ajoka kaburu jwaka mbisika yorodo niminye aya njija ka nyini amaye na ama Yusuf soro ko fo soro fa ka ni doki surgu ya du surgu de Yusuf du ode gara yahuda bi fo nyede ko yahuda nyede fo na fiki ya kashi na mimma ya kashi mawdugu ya kashi والله هذا قميص قرة عيني nenya ni soji ala Yusuf ka fini de niye Yusuf ka fini ni Yaquba akirna tugune Yaquba akirna tugune akirna balma jugu den jugu alaka nabi ma kunu alaka nabi ma kunu yahuda bika kule ka teme beka yahuda taknyele bika kule ka teme beka awe ko jugo jumade ke ne dina la ya beka shila ne bna jumade fone bala muso rahiliye ay ne bala muso aya de kalfa ne de ma ala ka danga be surugu ka surugu mu yadu Yusufu ka faranyo ya tasma ba njini balma jugu aywa ha aywa ya dabre we kashi damne ay yahuda laje we kashi damne gokura هل كان ولد يوسف يرتدي هذا القميص؟ نيفني لكم أنا دين يوسف لاوا ممنا نسرقوا يا دوا أو سرقوا يا دوا كانوا تواكانا يا له من ذئب جاو سرقوا بهنا ده ذاك الذي فتك بولده سرقوا يني دون لقد مزق جسده أيا فرسوا فركا دون من غير أن يمزق nga aka fini ma fara fete fini na aiwa hukumo gete mene kashi tigara hukumo gete mene kalo dara kereka كم واحد تقول يكون فيني ما فرع وبساكه هذا تعبير الرؤيا التي رآها نبي الله. على كنا يسوع يكره ديني التي فيها عشرة ذئاب. نيا كابو سرقوتا نبغى دمسن دوجه بل هذا كافي أي ندي سرقو مسامة نفني دبايرة سرقو مسامة يهوذا إذا كان الذئب قد فتح ناصر سرقو يوسف الدوم مودي كوسو أكا فيني ما فرع ده لماذا سلم القميص؟ مودي كوسو فيني كشرا
an yɛrɛ ma nin k'i tɛmɛna ni sisan tɛ koyi, an yɛrɛ ma nin k'i tɛmɛna ni sisan tɛ. Nin ye kabako ye dɛ. Fini tora cogo di ko fɛn ma k'o la? Tiɲɛ don koyi. Nin bɛ se ka kɛ cogo di? Shamuru, jumɛn de kɛra ye? Ɲɛ fɔ n ɲɛna. An yɛrɛ t'a dɔn ba. Nin ye kabako ko ye dɛ. Ayiwa, kalontigɛlaw, kalontigɛlaw. Ne t'a dɔn ko ye tiɲɛ min ye. Balha bɛ kɔfɛ a tɛ kasi fiyewu. A ye min kɛ ne den na n t'o fana dɔn. Nka ne b'a dɔn Alahu Taala yɔrɔ k'a fɔ aw tugura aw ni de kɔ. Aw ni jugu de ye ni kojugu in ma siri aw ye. Nka siga si t'a la k'a fɔ sitana de ye aw dɛmɛ nin baara in na. Balha bɛ kɔfɛ, Balha tɛ ka kasi fiyewu. An fana y'aw ɲɔgɔn na, an fana t'a a cogo dɔn koyi, an t'a dɔn. Nin t'anw seko ye, nin t'anw ka junubu ye. Wajibi ko aw ka Yusufu kɔlɔsi. A ye bɔ ɲɛkɔrɔ. A ye taa Yusufu ɲini ka na. A ye bɔ ɲɛkɔrɔ. An y'an jija k'an ɲini ko in ba. An ma se k'a sɔrɔ, a b'a sɔrɔ min? Ne min fɔ a y'a kɛ. A ye taa Yusufu lasegin ma su in na. A ye bɔ n kɔrɔ. Bɛɛ bɛ kasi la, nka Balha bajugu in a tɛ kasi dɛ. Balha ale sago ye nin, ale de ko surugu min bɛ Yusufu dun k'o ye surugu ɲuman ye. An ka taa fɛɛrɛ kɛ, an bɛ se ka Yusufu sɔrɔ cogo min na, an ka taa o fɛɛrɛ kɛ. An ka fɛɛrɛ kɛ ka taa Yusufu ɲini. Nafigiya kasi. Lawi. Aw y'a ye, an ye kojugu min kɛ wa Bani Israilakaw. E de ka junubu dɔn, e de don. N'anw kun ye Yusufu faa ka na ni a farisogo dɔ ye, ni mankan bɛ kutubu, aw kun nana n'a farisogo dɔ ye. A ma tɛmɛ fɔlɔ. Hali sisan an bɛ se k'a faga ka na n'a farisogo dɔ ye. Ne filila koyi, sabu ne farala aw ka kojugu bɛɛ lajɛlen na. Nka n bɛ layidu d'aw ma. N'aw ye ko wɛrɛ kɛ dɔrɔn n b'aw malo. A ka ɲi, baasi tɛ la. I bɛ an ka kɛ cogo di? An fa tɛ ka da nin na. An fa mari tɛ k'a nɛgɛ ta koyi, k'a nabara ta koyi. O tuma Yusufu fagalen koyi, a y'o kuma dabila. A y'o kuma dabila. A ye taa aw ka taa jija ka kalo tigɛ ka nafigiya namiɲumanya kɛ. A ye taa lala aw fa ka se ka da aw ka kalo in na. A ye taa aw ka jija kalo ni namara ni munafigiya ni namiɲumanya fɛ. Yahuda ko olu ka taa Yusufu fa ka na ni o farisogo dɔ ye. Subhanallah, subhanallah. Nin ye munafigiya ye. Yahuda yɛrɛ bɛ ka kule fa bɛ buguri ta k'a sera a yɛrɛ la k'a sɔrɔ sa kunkolo ye ale ye, kojugu kun yanfan ye ale ye, sitana yɛrɛ ye ale de ye. Yusufu a bɛ kɔlɔn kɔnɔ, fɛn ɲɛnamaw kɔnɔw bɛ ka pan k'a ɲɛnajɛ, kulu funtira kɔlɔn cɛmancɛ la. Allahu akbar, Allahu akbar. Kisi bɛ Yusufu ka nabi ɲuman, kisi bɛ Nuhu nabi ɲuman tiɲɛtaba kan, kisi bɛ Ibrahima tiɲɛtaba kan, Ala tere, kisi o bɛ Adama tiɲɛtaba kan, kisi o bɛ Nuhu nabi ɲuman tiɲɛtaba kan, kisi o bɛ Ibrahima Ala tere tiɲɛtaba kan, kisi a bɛ Adama tiɲɛtaba kan, kisi a bɛ Isahaka tiɲɛtaba kan, kisi o bɛ Nuhu nabi ɲuman tiɲɛtaba kan, Ibrahima Ala tere tiɲɛtaba, kisi bɛ ka Isahaka ni Yakuba nabi ɲuman fila o ka tiɲɛtaba, Adama tiɲɛtaba kisi bɛ ka, Nuhu nabi ɲuman tiɲɛtaba kisi bɛ ye, Ibrahima Ala tere tiɲɛtaba kisi bɛ ye, Isahaka nabi ɲuman ani Yakuba nabi ɲuman fila ka tiɲɛtaba kisi bɛ ye, kisi bɛ Yusufu ka min ye tiɲɛtigi ye. Nin ye malakɛ de ye, malakɛ nana. Kisi bɛ e fana kan. E ye jɔn ye? A bɛ sa ni dugu cɛ, a bɛna jigin sisan, a jiginna. Nin ye malakɛ de ye. Malakɛ de cira Yusufu ma. Malakɛ cira Yusufu ma. Allahu akbar. Ne ye Alahu Taala masa kelen pe ka ciden de ye ka na e ma. Ne de yamaruyara ka tugu i kɔ Yusufu. Ne balimaw, u ye ne fili kɔlɔn in kɔnɔ ka taa. U ye n gosi ka ko bɛ dan kan. Ne b'o dɔn. Nka i ka joginida ninnu nka bɛɛ kɛnɛyara. Ni Alahu Taala ka jɛn ye, a ka joginida bɛɛ kɛnɛyara. Jogini bɛɛ kɛnɛyara. A foyi tɛ yen tuguni. Allahu akbar. O tuma jogini min bɛ n dusukun na o fana bɛna kɛnɛya wa?
ne fa de yen tonyo de لهم أن يعاقبوا e fe ka nyangata wa ai nte fe ka nyangata إخوتي من ne أجل balama do ambe fala ولكن ما هو سر عداوتهم nga ubere juya tamuna أراني أذيتهم ne juguma de kula wa أرس إخوتك دعائم العداوة ai i balama ko ri o juya tloma de sinsi على أيدي kayeshi ema ani ifa ni israila de to أيدي أبنائهم بحق الآتين من الأنبياء hanna yuma minu bena obuna ni nyona ke ula سيؤذون أنبياء obuna na binyuma chama de toro غير قليل mimman do fiyo يكون أي من الأنبياء بمن na binyuma shi tisa kishi kabon ni ma jugu nu toro ma أنا قلق على إخوتي ne jorle men balma ko de أن يتوبوا إلى الله fuka tubi kata alama de ستحثهم على أن يتوبوا من ذنوبهم في يوم لا don dola ibina hala manja ibina obla ka tubi فتكون سيدا على eri bina ke kuntige ibalma ka تحذرهم من عاقبة ibina o kishi ka bo ko labama لا تتركني وحيدا هنا karanton kelena فالخوف يتملكني ne baka sira ko islam bi kan soro يوسف يوسف. تألف الشدة ikanga awa deli geleya la koi وإياك أن تنسى kana nyina de ينال يوسف عزا yusufu ate bonya ba soro fiu adi joro korotale ato soro funa filla kolongono fa indi soja ka fo ko mina ke da yumaye mina ke chide ye فمتى سيحين أوان o تحرك wati be se kuma jime هذا المكان في الظاهر ni yoro yi ko kereka لكن ni wa kolonde nga ku gindo ye allah taala ka hine de ni ye الوعد ليس ببعض odora allah taala ka lahiri mina sabati halate me الله يا يوسف allah taala yusufu خلقك لتكون ayi نبيا dade ikake nabi nyuma de ye masake sezika ibida ke nabi nyuma de ikado ka fo yusufu أن الله ikado خلقك allah taala yi dade ki tanga ngoto ikake masake nabi nyuma yusuf malaika tara أين أنت يا ebe misa allah taala kelepe ka chide itarami masa kelepe ka chide aiwa yusuf kibe kolon kono kolon ni ya ikere ka koko jugudo nga allah taala ka hine do allah taala ka hine o de bi kan kolon ye o de ko jugudo be here de ba kono ko do be mo ba jugmalama ye nga here de ba kono yakuba ahamina yakuba e bara soro de jugo ne ba do ka fo surgu ma ne de yusufu dum ba do surgu ma dum لكنني لا أعرف أي مسلم nga ne ta do masiba jumere jigina ne de yusufu ka ne ta do nta do yusufu ka fini aywa bal ma juudana unana na figi ya kashi damne na tuguni aywa aywa uye kashi damne yahuda na figi ya kashi الويل لنا bone be ahunye aw ye kune munafiki bayele male ndu aw ye ma nabara taw de bani israila kaw ay nabara taw bayele male munay mawde mfa أعلم أنك لا تصدق abado ay mi faytna dawla fa إننا نقسم بالله العظيم nga men kalini allah taala mata kelepe أننا لن نحدث ka fo ay mi fo ay tinya drone finyana men kali allah taala kelepe la ne yahuda mangaya be kule na figi ya kashi fana ya kashi namima ya kashi mɔgɔ jugu ya kashi sa kunkolo filɛ صرف جميل sabari o de ka ɲi والله n المستعان bɛ dɛmɛ ɲini alahu taala de fɛ fɛn kan o bɛ ka fɛn min mankutu ko fɔ ale de ne dɛmɛ b'a la ɲuman ɲini ko in na لن أغفر لكم n tɛ yafa aw ma لن أغفر لكم من اليوم n tɛ yafa aw ma bi n tɛ yafa aw ma عما نزل بولدي n tɛ yafa aw ma n tɛ yafa aw ma nin kɔ n tɛ yafa aw ma ayi ta ayiwa a y'a lajɛ yahuza dimina a dimina kasi dabara a y'a lajɛ a dimina a dusu bɔra mun na a ma sɔn a ma da o la yahuza dangatɔ a filɛ balimajugu Lawi a dɛsɛra ka sigi a dɛsɛra ka jɔ
أنا لم أعد قادرا على ne tɛ se n fa bɛ ka degun min kɛ ka ne muɲu n tɛ se n fa ka degun n bɛ taa Yusufu labɔ ka na n'a ye n bɛ taa ni Yusufu ye n bɛ taa Yusufu labɔ ka na k'a bɛ taa labɔ ka na Lawi ko ten ayiwa Yusufu mana segin ka segin yan o kɔrɔ y'an fa b'an danga o kɔrɔ y'an bɛ lebu o kɔrɔ y'an ka ko bɛ da kɛnɛ kan an bɛ malo e bɛ kuma min fɔ i b'o ɲini yan i b'o dɔn wa ne jɔra min kan n b'a kɛ n bɛ taa aw se ka n bali n bɛ taa Yusufu bɔ ka na ayiwa u ye muru yir'a la balimajugu ne bɛ da la k'a fɔ hali aw bɛ sɔn ka n fa yɛrɛ faga jango yɛrɛ ne tɛ hali aw bɛ sɔn ka n fa yɛrɛ faga mɔgɔ jugu an ma kɛ Yakubu ne ye Kanaanikaw ye Allah Taala ka nabi ɲuman o bɛna dɛmɛ a ka masiba la k'a den ɲini Kanaanikaw aw fa bɛ min a bɛ so kɔnɔ i fɛ ne ye Kanaanikaw ye o bɛna Yakuba dɛmɛ a bɛ mun ɲini n tɛ fɛ ka maa si ye aw la n tɛ fɛ k'aw ye n tɛ fɛ k'aw ye a b'a ɲɛna k'a denw de don a b'a ɲɛna k'a denw de don ne Kanaanikaw de ye anw ye Kanaanu dugu mɔgɔw de ye koyi ne ye Yahoyakin de ye n da yɛrɛ Yahoyakin ne y'o de ye kisi bɛ ka Yakubu ba Allah Taala ka nabi ɲuman kisi bɛ ka ya cɛkɔrɔba an nana bɛna i dɛmɛ i ka masiba la k'i dɛmɛ Ala ka nabi ɲuman kana ban n'a y'a sɔrɔ an bɛ se k'i dɛmɛ kana ban an ka dɛmɛ la hali sisan ne t'a dɔn n'a sɔrɔ n den a sara de ya walima a balo don n t'o dɔn ne denw bɛ k'a fɔ surukuw de y'a dun nka o tɛ tiɲɛ ye fiyewu nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen min y'a sɔrɔ n t'a dɔn min masiba min ye n den sɔrɔ n t'a dɔn dɛ jɔrɔ dabila n'a ɲɛnama don an b'a sɔrɔ an bɛna taa lajɛ sibiri ɲɛ kelen sibiri kelen an bɛ taa yɔrɔ ɲini a ye tugu ka jɛ fɔlɔ a ye to fajiri ka se sabula n'aw taara ɲini nin waati in na awa a ka tilefɛla de fɛ ayi o b'a sɔrɔ yɔrɔ janyana a ye taa ɲini sisan su in na yɛrɛ nka an b'a sɔrɔ min san ba bangena bangeyɔrɔ awɔ bange an y'a lajɛ sibiri ɲɛ kelen an ma se k'a sɔrɔ nka an ma se ka Yusufu sɔrɔ dɛ u tɛ fɛ u ka taa dɛ awɔ an bɛ segin ka taa tuguni an ka taa sen na lala an b'a ye an ka taa aw tɛ fɛ k'aw balimakɛ ye de koyi aw tɛ fɛ k'a ɲini ayi o tɛ sa o tɛ n'a ka da an bɛ taa ɲini kɛ n'an ka fini ye teliya la balimajugu ko a y'a to dugu ka jɛ sabula u bɛ fɛ ka taa fɔ u kɔ ka taa ko yɔrɔ kɛ ayiwa Khalil sira an b'o sira minɛ dɛ Khalil kuluwo sira an b'o minɛ k'u bɛ taa Yusufu ɲini an fana bɛna ka fara aw kan ayi o mago tɛ a ye to yan aw ka to yan an bɛ taa ɲini ayiwa balimajugu jɔlen filɛ k'u bɛ taa Yusufu ɲini u bɛ jɔrɔ la u ye jɔrɔ daminɛ u kun tɛ fɛ u ka taa sisan u tun bɛ fɛ k'u bali talima de nka u ma se k'u bali ayiwa Kanaanikaw wulila ka fara Yakuba kan ayiwa u bɛ taa Yusufu ɲini u bɛ ka jɔrɔ nka mun de bɛna kɛ n'u sera ka Yusufu labɔ o bɛ kɛ cogo di o waati la an fa ka yafa an t'o sɔrɔ an ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ an ka taa Yusufu nɔfɛ an ka ala segin ka na an y'o de fɔ aw ɲɛna o ko ka ban an ka taa an fa nɔrɔbilaya dun an fa ka se ka an kanu o dun o bɛ cogo di o kɔfɛ an fa bɛna ban na ka tɛmɛ kɔrɔlen yɛrɛ kan an fa Yakuba a tɛna an kanu abada ne ye nin ko an sigilen bɛ ne nin ye nka don nataw o b'a to a bɛ ɲinɛ Yusufu kɔ n'o kɛra o la a bɛ ɲɛsin anw ma don nataw la n'u y'a sɔrɔ su in na dun aw b'a kɛ cogo di ayi u t'a sɔrɔ su in na ayi n'an taara Yusufu yɔrɔ jan de ya an taara n'a yɔrɔ jan ka bagan yɔrɔ la an ka joli nafa t'a la an ka taa fara mɔgɔw kan koyi an ka joli nafa t'a la an ka taa fara mɔgɔw kan balimajugu sisan u ye jɔrɔ de daminɛ ɲininikɛlaw n'o taara Yusufu ye o bɛ kɛ cogo di ɲininikɛlaw u wulila ka jɔ ayiwa Yusuf
Yusuf. Ñinni kala wulla. Yusuf. Allah. Uyu fa sege. Denjugo. Yemo sege e boli ka jow senga. Denjugo ani balma jugo. Sinji jugo. Balma jugo nunu dewnde kara yahudiyaw ye. U dew nu bonaw de kara bani israelakaw ye. Wol de kara israeliyaw ye. U bora nunu de la ni balma jugo ani ni sinji jugo. Be kashi la ka kule na fiyala fani fana yala. Be kashi ka soro tinyete. Ufle Yahuda. Yahudiyaw to bora ale de la. Ale to de kara yahudiyaw to ko Yahuda. Yahuda bora o de la. Ñinni kalaw ka ñinni be sena Yusufu balma jugu ya fili kolongono akoto be masata ala bolo ne Binyamin ye anu doni taw yu segitola e koy usegira ñinni kalaw segira mufa unana koy unana aywa barabe jora ko be jora ñinni kalaw ani balma jugu yere sigire fle السلام على نبي الله. كيسي بي على كان نبي ماكا وعليكم السلام. كيسي بي أوفناكا. فتشنا أرجاء المرعى. أني بانجي رفع بي لجي فرا أني بي لجي فردي أني فردي أني بي لجي أما سكا يوسف سرودي فراو أني فراو أني بي لجي أي والله يا يوسف ندي أيوة باون نو أنتو غدو كفوكا تاسي كولو كو من يرولا نحن أيضا أخفقنا في الوقت. أنفنا جيري أنفنا مسكا سرو أنفنا مسكا يه خذوا قسطا من الراحة. أيوة لا فيها وسأنطلق معكم بنفسي. نبنا تاكا فراو كتقولي نربنا فراو كتاكا حالي سا ما بلادي أيوة لا فيها دوني بالما جوجو أيوكو جوجو كي سينجي جوجو أيوكو جوجو كي نميمو أيوكو جوجو كي Yahuza alle be ko nyama sa kungolo shetana kungolo ريب عندي أنهم سيعثرون على يوسف اليوم. وبيوسف يبي كوي سيغا شيتالا فأي عذر سنقدم. amna jimare fo an faye ay uma soro folo نخرج معهم ونراقب ما anga boka faro kaga ko suguna minke anga boka faro ka o bora ko kura tuguni Yusuf nyini o de be sena Yusuf aywa balma jugu fana bora ka farauka Yahuda jugu man korofle hali yiru jukorola hali biun jukorola o babe laje ne dina aywa ujole fle balma jugu ujole fle sinji jugu ujole fle nga amba kola chini ko bena bal hate kashi fiyo sabula ale fana ba kunda ale de sa kungolo balha ate kashi ko ma digi balha la ko njara yede sabula Yusuf jugu ya ba kono balha akeme ka zalfa fara yere ka ne la yaye Binyamin ani dina Yusuf Allah oye to korba sege oye to korba tonyo oye to korba degun denjugo balma jugo sinji jugo aywa Yusuf kono balaka nyene ya sabula demseni kono
Allahu akbar. Kisi o be adama tiɲɛta baga kan. Kisi a be nuhu nabi ɲuman tiɲɛta baga kan. Kisi a be ibrahima ala teri tiɲɛta baga kan. إلى أين ذهبت يا صديقي؟ I kun taara min terikɛ, I kun taara min? جافاني النوم من شدة Ne ma se ka sunɔgɔ o jɔrɔ fɛ. Yusufu gɛlɛya de ko gɛlɛya I dege o la koyi. I dege o la. قال على يوسف أن يبقى O tan Yusufu a bɛna to kɔlɔn in kɔnɔ yan de wa? حتى يشتد عود Fo ka taa a ko gɛlɛya yan wa? I k'a dɔn Yusufu a bɛ i n'a fɔ ɲɔkisɛ de. Ɲɔkisɛ min n'a tɛ falen fiyewu f'a ka bila dugukolo jukɔrɔ de. Yusufu bɛ i n'a fɔ ɲɔkisɛ de. A bɛ bila dugukolo jukɔrɔ de. A bɛ sɔrɔ ka falen ka mɔ ka kɔrɔbaya. I bɛna kɛ ten de Yusufu. أتعني أنني سأخرج O tuma na don dɔ la ne bɛna bɔ kɔlɔn in kɔnɔ yan wa? A ka sunya yɛrɛ la koyi hali a man jan. N nana I ka kisi ko nisɔndiya nana o de f'i ɲɛna k'a fɔ I bɛna kisi. Yusufu I bɛ n'a fɔ ɲɔkisɛ de. I kan ka don dugukolo jukɔrɔ de. N fa. إن الدنيا عند المؤمن N fa ko بمنزلة البئر المولع. ayiwa diɲɛ kɔni a bɛ I n'a fɔ kɔlɔn de munumunu bolo. O tuma na a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o tuma na n'i bɛ kɛnɛma o wala I bɛ kɔlɔn kɔnɔ a bɛɛ ye kelen ye ni fa ko ten. للقاء أبي. Ne fɛ k'a fa kun bɛ ɲɔgɔn ye dɛ. N'a y'a sɔrɔ Yusufu I Yakuba fara ɲɔgɔnya I k'a dɔn I kanuba min ye masa kelen ye a ma ɲinɛ I kɔ. مسكين أبي. N fa ye misikina ye sa a sɛgɛnna. ما الذي يجري عليه؟ Ko jumɛn de bɛ n fa sɔrɔ sa? Fɛn bɛ kɛ I fa kan. I fa min n'a ayiwa a faralen kura ka bɔ a kanuba la a bɛ cogo min na I fa bɛ ten de dɛ. Den faralen ka bɔ a la a kurakuralama I fa bɛ o jɔyɔrɔ do kamana gan ne bolo. Yusufu ko Yusufu I n'a fɔ ɲɔkisɛ de a bɛ bila dugukolo jukɔrɔ de ka sɔrɔ ka falen. O de kosɔn u taara fili kɔlɔn kɔnɔ ni Alahu Taala ka yamaruya ye. Yusuf ɲininikɛlaw bɛ fan bɛɛ. Ɲininikɛlaw bɛ fan bɛɛ. Balamajugu u y'a fili kɔlɔn de kɔnɔ. U y'a fili kɔlɔn de kɔnɔ. U ye cɛkɔrɔba sɛgɛn. O bɛ k'a lajɛ hali yiriw jukɔrɔ hali denw jukɔrɔ hali faraw kɔfɛla fɛ yen bɛɛ bɛ lajɛ. Ayiwa kɔlɔn dɔ bɛ yen fɛla fɛ dɛ. Kɔlɔn in filɛ nin ye yiri kɛrɛfɛ an tɛ se ka t'o lajɛ wa? An ne b'a dɔn nka maa si t'a n'i ka bagan in ye o. Sabula ji kɔgɔma don an bɛ se ka taa lajɛ o. Ayiwa u ye jɔrɔ daminɛ u bɛ ka taa kɔlɔn yɔrɔ la u ye jɔrɔ daminɛ. U ye jɔrɔ daminɛ u bɛ ka taa kɔlɔn yɔrɔ la. U ma taa kɔlɔn fan fɛ fɔlɔ dɛ. U ma taa kɔlɔn fan fɛ fɔlɔ sabula a bɛ kɔlɔn de kɔnɔ. Ayiwa Alahu Taala ka malɛkɛ Yusuf e min falen yɔrɔ ka sanu e tɛ fɛ ka sunɔgɔ wa? لم أنم البارحة. Surɔ ne ma sunɔgɔ o. أشعر أن النعاس Sisan kɔni sunɔgɔ bɛ ka se n'a yɛrɛ dɛ. Masa kelen pe Alahu Taala kibaruya caman de b'a bolo a ka dannifɛnw na. Yusuf I man ka to I ɲɛna I man ka to I ɲɛna. Yusuf nin tɛ I ka kunu waati ye suna Yusuf suna Yusuf suna. Allahu Akbar. Ni Alahu Taala ka yamaruya de ye sabula u bɛna kɔlɔn yɔrɔ la. An ye fan bɛɛ lajɛlen lajɛ munna an tɛ taa kɔlɔn yɛrɛ lajɛ an ka taa kɔlɔn in lajɛ kɛ sabula denmisɛn dɔ a bɛ se ka bira kɔlɔn kɔnɔ. Ayiwa Alahu Taala sunɔgɔ a bɛ sunɔgɔ la. Yusuf ayiwa balamajuguw bɛ jɔrɔ la. Yusuf ayiwa u bɛ jɔrɔ la. Yusuf ayiwa a ka dun dɛ ne tɛ ka dugumala yɛrɛ ye fiyewu. Ayiwa balamajuguw u bɛ jɔrɔ la u bɛ kamana gan na. N'u sera k'a labɔ a ka di Lawi ye n'u sera k'a ye a ka di Lawi ye nka Alahu Taala y'a lasunɔgɔ o de ye Alahu Taala ka yamaruya ye mɛlɛkɛ o y'a lasunɔgɔ.
Yusuf Allah ta'ala ye fɛn wɛrɛ de latigɛ i ye koyi fɛn wɛrɛ latigɛra i ye ayi Yusuf e man ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la sisan k'a fɔ ka segin ka taa fara i fa kan ayi o ma latigɛ i ye Yusuf i man ka segin ka taa i fa ma masa ta'ala ye ko wɛrɛ latigɛ i ye de malɛkɛ ye ala sunɔgɔ sabula Allah ta'ala ka yamaruya de ye u kana ye Yusuf ayiwa